an balimaw aw danse ani ka aw bɛɛ lajɛlen fo kosɛbɛ aw ka don o don timinadiya kosɔn aw minnu bɛ an lajɛ walasa ka aw kunnafoni dɔgɔkun o dɔgɔkun an ka jabaranin sira Lead Media kan an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ko aw danse an ka bi dɔgɔkun kibaruyaw kumaba dɔw filɛ nin ye ka jira k'a fɔ ko lakanabaliya barika bon nin waati ninnu na kosɛbɛ Masina mara la mɔgɔ caman bɛ yen nɔ olu t'a la ka se ka taa u ka forow la wa min tali kɛ gɛlɛya caman bɛ a baaraw la an bɛna seereya dɔ sɔrɔ ni kunnafoniw daminɛ la Gomalakaw fɛ yen nɔ Kulukoro mara la i b'a ye k'a fɔ ko dugukoloko mankan dɔ bɛ yen nɔ min kɛlen don sababu ye ka mɔgɔw degun kosɛbɛ sabula dugutigi ni maa dɔw ka bɛnbɛn la u ye hectare 2000 ni kɔ feere an bɛna laseli sɔrɔ o kan ka fara laseli wɛrɛw kan kumaso kɔnɔ Andire Traore Lemanaw an ko aw danse ko kura an ka dɔgɔkun kibaruyaw kɛnɛ kan walasa ka aw kunnafoni an ka jabaranin so Lead Media sanfɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko lakanabaliya kɛlen don sababu ye ka gɛlɛyaba lase mɔgɔw ma nin waati la Masina sabula jatigɛwalekɛlaw ka jatigɛwale kɛwalew ka ca kosɛbɛ o kɛlen don sababu ye ka mɔgɔ caman degun dɔw b'a la ka bɔnɛ u ni la dɔw b'a la ka wuli ka b'u sigiyɔrɔ la o caman ka bolofɛnw fana b'a la ka minɛ u la an ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka nin seereya lasɔrɔ ale min y'a kanu ka a tɔgɔ to gindo la halisa ke Masina cercle kɔni lakanabaliya kɔnɔ a bɛ ka ɲɔ ɲɛ a bɛ ka diri don ke Masina cercle kɔnɔ halisa kɛrɛnkɛrɛnnenya Siɲaro commune Folomana commune Sayi commune Ɲagalmara kɔni bɛ ka ɲɔ ɲɛ ni dugu kɔfɛlen ninnu kɔnɔ ni mara kɔfɛlen ninnu kɔnɔ juma juin kalo tile 14 san 2024 Jarisu taara Twara ni Masina yɛrɛ man jan bɛ Masina ni Banifin cɛ nana Twara kana mɔgɔ 4 faga yen nɔ ka tila ka mɔgɔ 5 jɔgin o ma k'a ban ni dimanche juin kalo tile 16 san 2024 Jarisu nana kana ngolokuna baganw cɛ ka tila ka taa ni misi gɛnna kelen ye o ma sɔrɔ o jaabi ma sɔrɔ fɔlɔ u y'a kɛ cogo ma dɔn o bannen o ta bannen o dimanche kelen o taara Zambla ale bɛ Berta kɛrɛfɛ dimanche kelen dimanche le 16 juin 2024 ye mɔgɔ kelen faga Zambla ka tila ka mɔgɔ kelen minɛ ko fo Zamblakaw ka bɛnkan ta o mɔgɔ kelen b'u bolo an m'o jaabi sɔrɔ fɔlɔ ko fo Zamblakaw ka bɛnkan ta o ta bannen kɔfɛ le 17 juin seliba don ntɛnɛn Sayi ni Wɛla cɛ Sayi yɛrɛ commune Sayi ni Wɛla filancɛra u ye mɔgɔ kelen faga Sayi ni Wɛla filancɛra u ye mɔgɔ kelen faga yen o kɔni u y'a faga a taara ka mɔgɔw ɲɛ ciw la u y'a faga ka tila ka misi wotoro la u ye mɔgɔ kelen faga ka tila ka misiw bɛɛ faga misi fila kuma ka wotoro k'u bɛɛ faga misi in faga ka a yɛrɛ faga o kɔfɛ tarata juin kalo tile 18 Jarisu u ye mɔgɔ 4 faga Kɛngolo la ani Ngolokuna bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ o kɛra tarata seriba tile 2 u y'u ka Kɛngolo la o tile kelen u ye Damijɛ attaqué Damijɛ ni Saro Mɛnjan Damijɛ bɛ Saro mara la ani Saro cɛ Mɛnjan ani Kungojan Mɛnjan u ye Damijɛ attaqué 17h30 u ye Damijɛ attaqué ala barika fɛn kɔni ma sɔrɔ Damijɛ dugu kɔnɔ ni dɛmɛ fara kɛtaw kan ke Masina cercle kɔni an b'a fɔ a tiɲɛna an kɔni b'a fɔ baara tɛ kɛ nka tiɲɛ yɛrɛ ni dɛmɛ fara kɛtaw kan fɛn bɛ dilan dɛ dugu kɔrɔlen minnu wulila u si m'u sigiyɔrɔ sɔrɔ fɔlɔ kabini novembre kana septembre la dugu minnu wulila fo sisan u si m'u sigiyɔrɔ sɔrɔ kuraw bɛ ka wuli ka fara o dugu ninnu kan nin dugu baden bɛɛ bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ parce que an bɛ bɛnkan ta an kɔni b'a fɔ fanga tɛ baara la nka tiɲɛ yɛrɛ la ni dɛmɛ fara kɛtaw kan ke Masina cercle kɔni an tɛ sɛmiɲɛ kɛcogo foyi de la sɛnɛ baaraw si ma se ka kɛ foro ɲagama fari foyi ma kɛ an kɔni y'a fɔ a kɔni m'a lajɛ ka base dɔ turu ke Masina cercle bakɔdugu ninnu kɔni na Folomana ni Saro ni Sayi filancɛ dɔ kɔnɔ k'a lajɛ ka base dɔ turu u kana fama in kɔni tiɲɛ yɛrɛ la an b'an ka sɛnɛ kɔni an m'a kɛcogo foyi sɔrɔ tiɲɛ na ça ne va pas mais dilan dɛ ke Masina cercle kɔnɔ ke Masina k'a bɛ dusukun tɔɔrɔlen don an bɛɛ ni tɔɔrɔ min an t'a dɔn an bɛna sɛmiɲɛ kɛ kɛcogo la faama an kɔni b'a fɔ dɛ ni tɔɔrɔba min bɛɛ bɛ ka anw sɔrɔ ko parce que mun an bɛ bɛnkan ta a kana sɔn an ka nimisa an ka bɛnkan tabaliyara an tun tɛ fɛ ka bɛnkan ta bɛnkan n'i y'a ta i ye jamana janfa i ye faso janfa i yɛrɛ janfa an kɔni an bɛ Asimi kɔ an b'aw kɔ o kɔfɛ Gomalakaw fɛ yen nɔ Kulukoro mara la yira k'a fɔ ko dugutigi ni maa dɔw ka bɛnbɛn sababu la u ye dugukolo hectare 2000 ni kɔ feere degun barika bonyana kosɛbɛ sabula papiyew ma se ka sɔrɔ dugukolo la kelen ye mɔgɔ caman ka yɔrɔ minɛn'u la wa min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ mankan wulilen don a ko la jamanadalajɛ dɔ kɛra walasa ka faamuyali kɛ an ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka nin seereya dɔw lajɛ voilà ne tɔgɔ ye Sekine Jara ne ye Gombala jeunesse vice président ye depuis don min na an ka dugutigi y'an wele an ka dugutigi bulon na ko dugutigi m'an wele an yɛrɛ de y'a mɛn dugutigi bulon na ko dugutigi ye mɔgɔ ɲini ka na an ka dugukolo superficie bɛɛ lajɛlen hectare 2525 de ye k'a ye mɔgɔ sɔrɔ ko bɛna kɛ titre foncier ye an y'a dugutigi wele k'a sigi ko hectare 2525
ani 50 o titre foncier bɛ sɔrɔ jamana jumɛn nɔ donc c'est que i ye mɔgɔ de ɲini ka na an ka dugukolo feere sinon o titre foncier tɛ sɔrɔ yɔrɔ si la dugutigi ko anw de tɛ se k'a kɛ mais n'a ko k'a bɛ se k'a b'a kɛ an ka dugutigi n'a y'a kɛ i bɛna mun de d'a ma ko n'ale y'a kɛ a bɛ hectare 100 d'a ma hectare 100 mɔgɔ kelen mana dugu tɔ bɛ jumɛn de sɔrɔ an k'an tɛ jɛn n'a ye an k'an tɛ jɛn n'a ye dugutigi ko anw sɔnna o k'a bɛ kɛ n ko anw ma sɔn o a bɛ kɛ hectare 200 a to dugutigi a fana an ka dugutigi bulon jeunesse aw jɛnna n'a ye o a bɛ kɛ an ma jɛn n'a ye o a bɛ kɛ. Ne bɛ dugu min na Gɔmala gɛlɛya b'an kan dugukolo ko gɛlɛya de b'an kan anw hamina ko min ye dugukolo ko de don dugukolo u bɛ fɛ k'an ka dugukolo minɛ an na n'o minɛ na sisan an bɛ sɛnɛ kɛ yɔrɔ jumɛn na ni dugukolo bɛɛ minɛ na an bɛ taa sɛnɛ kɛ min ka ɲɔ sɔrɔ ni maa ma ci kɛ ka ɲɔ sɔrɔ dumuni bɛ kɛ cogo di dumuni bɛ kɛ gɛlɛya min kan o ye dugukolo ko in ye. U ka dugukolo suma k'an ka kumakolo dugukolo fa bɛɛ suma n'u musokɔrɔba bɛ taa juwatigɛ la yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ k'a bɛɛ ngaraki u bɛ k'a bɛɛ ngaraki taayɔrɔ t'an ka denw bolo sigiyɔrɔ t'u bolo baarakɛda t'u bolo u ka baara ye cikɛ de ye ni fɔra k'an ka dugu kumako an ka baganw bɛ taa yɔrɔ min na o bɛɛ ngarakilen don bagandayɔrɔ t'an bolo cikɛyɔrɔ t'an bolo an b'o kuma fɔ u bɛna minɛ ka taa an ka denw minɛ ka t'u bila kaso la. O ye gɛlɛya yɛrɛ de ye dugukolo ko gɛlɛya ka sababu ka mun ye an ka dugukolo tun bɛ ka ta an sigidala mɔgɔw fɛ ka a feere an kɛrɛfɛ bon an ni dugutigi min sigira kosa in nɔ dugutigi laban ye ale de y'a mɔgɔ ɲini ko a bɛna papiye bɔ an ka dugukolo la ka pour que an ka dugukolo ka kisi feereli ma cogo min bon an sigira bulon kɔnɔ an ni duguden bɛɛ cɛ ni muso ka fara ɲɔgɔn kan ka dugukolo ko kuma in fɔ donc an ye dugukolo ko kuma min fɔ bulon kɔnɔ nɔ an y'a bɛnkan 3 de ta ani ɲɔgɔn cɛ dugutigi ni a ka kɔnso ani mɔgɔ min y'a dugukolo baara in kɛ n'o welela n'o ye Gasama ye Umaru Gasama an y'ale de wele ale ka na an ka dugukolo baara in kɛ donc ale nani min kɛra an sigira ka kuma a kan an kumana an bɛna bɛnkan 3 de kan bɛnkan 3 in o kɛra bɛnkan jumɛn ye an ko an ka dugukolo talen don mɔgɔw fɛ u bɛ k'a fɛ mais a bɛ se ka papiye bɔ a la a bɛ papiye bɔ cogo min na a k'o ɲɛfɔ an ye a ko bon ale bɛ se ka papiye bɔ an ka dugukolo la ka bɛɛ kɛ titre foncier globalement ka d'a ma o titre foncier globalement n'o bɛ d'a ma donc o titre ale bɛ se k'o kɛ ale b'o titre foncier ale kɔni b'o dilan ɲɛ globalement ka ban pewu i y'a faamu ni o banna donc k'a ta 2017 la fo kana se an bɛ don min komi sisan a bi mɔgɔ b'an ka territoire kan n'o y'an ka Gɔmala dugukolo ye n'o sigilen don an ka dugukolo kan ka kɔrɔ a b'u bɛɛ wuli ka bɔ yen nɔ n'a ye wuli ka bɔ yen nɔ donc musaka fɛn o fɛn fana bɛ bɔ a b'i jɔ n'a bɛɛ ye n'a sera k'o baara nin kɛ ka ban pewu k'an bɛ hectare 100 d'a ma n'a ma se ka baara nin kɛ a ka juru t'an na an ka juru t'a la dugu ni a bɛnna nin de kan donc finalement kɔfɛ a taara papiye bɔ an ka dugu la ka o kɛ morcellement ye morcellement k'a kɛ morcellement ye hectare 2 ani tila bon ka na an ka dugu bɛɛ morcellement ni cogo tɛ ani dugutigi ni a dugutigi denkɛ n'o ye Bani Lamini olu kɔni de taara nin de baara nin kɛ ka anw tɔgɔ ta conseil tɔgɔ ta k'o falsifier ka o signature kɛ k'an bɛnna kan o kan k'a sɔrɔ an ma bɛn o kan. O ma Asimu ka wuli k'a jɔ an ka dugukolo ka minɛ ka d'a ma an ka dugukolo ka minɛ ka d'a ma kuma min bɛ ne fɛ ka fɔ o y'o ye. Gɛlɛya wɛrɛ o bɛ Kuruba commune na o bɛ Mande ka jira k'a fɔ ko yen nɔ i b'a ye k'a fɔ ko maire ka baarakɛta jɛlen tɛ mɔgɔ caman ye sabula o b'a jira k'a fɔ k'u t'a la ka commune musakako ɲɛnabɔ ka ɲɛ o kɔfɛ ani maa dɔw fana bɛn'a la olu b'a la ka na mɔgɔw gɛn ka b'u ka foro kɔnɔ ni ka sanubɔ baaraw sabati mɔgɔw ka dugukolow kan o kɛ bɛ tiɲɛniba ye Siyaka Kulubali ye sigidalamɔgɔ ye a ka seereya dɔw ɲɛfɔ an ye a ko kan an k'olu lajɛ nin jaw la. O fɛn fila ye mun ye o ye k'a fɔ maire mun bɛ Kuruba commune kunna fɛn caman de tɛmɛna a ka bolo kan mun kibaruya ma dɔn Kurubakaw fɛ beri bɛ Kuruba yɛrɛ dugu kɔnɔ maintenant mais o ko ninnu caman tolen don dibi la a yɛrɛ b'a kalama donc o fɛn ninnu waati min na gouvernement ye ɲɔ di ko ka jamanadenw dɛmɛ o ɲɔ o ŋanamuna o tununa o tununen a yɛrɛ y'i jɔ a la k'a fɔ effectivement dɔ a tununa a détourné na ale yɛrɛ nɔ b'a la donc a ye engagement kɛ k'a b'a sara engagement dun kɛli o tɛ fɔti bɔ a nɔ na
ensuite ani fɛn caman darakiw bɛ taxiw sarala o ɲɛ tɛ fɔ dugu ye parce que ba de bɛ kuruba ba kɛlen n'o ka kuruba la mais darakiw bɛ yen o bɛ taxiw sara o taxi ko mɔgɔ t'o ɲɛ dɔn mais an tor'o de kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ ani sanufɔlaw bɛ ɲɔgɔn kalama kosɛbɛ parce que sanufɔlaw ka mansin wuli ko fɔlɔ ka taa kuruba a fɔra ne ye k'a fɔ ko ale maire b'o o kalama donc kana se o daminɛ o don ma fo bi an y'a ye k'a fɔ dugu dɛmɛ ni kan foyi tɛ maire in da pour que ka sanubɔ in lajɔ fɛn saba kama sanubɔ in kan ka lajɔ fɛn fɔlɔ mun kama o ye o ka permis environnemental et social sanubɔ dugumɔgɔw de bɛ lasigi ka o ɲininka k'a fɔ an bɛna aw ka dugukolo jukɔrɔ sanubɔ aw ko di dugumɔgɔw de b'a fɔ an sɔnna mais an bɛ sɔn ka da nin kan ou bien an ma sɔn maintenant mɔgɔ minnu bɛ o réunion sigi a yirala k'a fɔ o mɔgɔw dugutigi ni a ka conseils b'a la jeunes b'a la musow b'a la ani dugu wɛrɛ minnu bɛ kɛ ka dugu lamini ni olu da bɛ se ka don dugukolo ko la olu mɔgɔw fana ka kɛ kɛnɛ kan et puis a service technique fɛn fɛn bɛ yen ni a ɲɛsinnen don dugukolo jukɔrɔ fɛn ni a sanfɛla bɔli ma olu bɛ kan ka ye kɛnɛ kan an y'a ye k'a fɔ o réunion senfɛ kuruba dugutigi n'a ka conseils alors dugu tɔgɔ la olu ma wele kɛnɛ kan nin cogo in na dugutigi n'a ka conseil dugutigi yɛrɛ tilara ka papier bɔ k'a fɔ ko kɛra ale yɛrɛ ɲinama ale sen tɛ dugu jukɔrɔ fɛn bɔ ko la a tɛ yamaruya di mɔgɔ ma a da t'a la a sen t'a la ale mansaw mun kɛ wa ale ta kɛ mais an nana mun ye permis bɔra o kan ten permis bɔra o kan o yɛrɛ ma kɛ baasi ye permis in fɛnɛ kɔnɔ a sɛbɛnna k'a fɔ ko ni permis ye san 3 kɛ ni baara sanubɔ ma daminɛ ko o permis tɛ se ka baara kɛ bilen bon baara dun fɛn fɛn bɛ kɛ sanubɔ ko kan a sigilen don ni permis fɔlɔ in kan i bɛ permis tɔ fɛn fɛn sɔrɔ o sigilen don permis fɔlɔ in kan n'o t'i bolo permis tɔw tɛ se ka baara kɛ mais o permis o y'a sɔrɔ nin cogo in na nka san 3 min fɛnɛ dira o san 3 tɛmɛna ni san 2 ye mais o n'a ta o taara ka taa sanubɔ daminɛ ka hectare 10 caman k'o yiriw bɔ ka tila ka alors dingɛsenw daminɛ dugu de wulila o la k'a fɔ alors o tɛna sɔn nin baara ma parce que permis environnemental et social o sɔrɔla condition min na o ma kɛ ka ɲa ensuite sanubɔlaw ye papier mun dilan ni o ye o ka projet papier ye an y'a ye k'a fɔ o ye wari hakɛ min na bila ko k'o kɛ ka dugu dilan o ye 18 ye nka sanubɔlaw ka société ɲɛmɔgɔ ko k'olu ye miliyari kungo de don sanu ɲinini na dugu jukɔrɔ i bɛ miliyari don fɛn mun ɲinini na je crois que ni o bɔra o tɔnɔ kɔni man kan ka kɛ miliyari ye mun bɛ sɔrɔ la o t'o miliyari 1 kɔnɔ n'o tɛ foroko na to a dogi sara la ça veut dire que o ka sɔrɔ ye miliyariw de miliyariw kan fɛn mun labilalen don dugu ye 18 n y'o de fɔ yɔrɔ dɔw la k'a fɔ o tɛ tɛmɛ lɔgɔliso damadama fenêtre kan maintenant bɛɛ ko o ta k'o lajɛ sanubɔ an ka jate la kuruba hakɛ mun bɛ sɔrɔ hakɛ mun ka kan ka sɔrɔ a bɛ nafa mun na don o de kan ka dɔn donc n'o dɔnna en ce moment dugu fana ta ye yɔrɔ mun na o bɛ discuter bɛn bɛ k'o kan et en ce moment ni bɛn kɛr'o kan baara bɛ kɛ o y'a sɔrɔ problème tɛ yen calmement bon donc ne bolo k'a fɔ o ye taabolo ye mun kan ka yɛlɛma mali kuruba yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ mali sanuko cogoya bɛ ka yɛlɛma o cogo kelen na k'o ka ɲɛfɔ jɛlenya la n'a bɛ kɛ a ka kɛ n'a tɛ kɛ fɛnɛ a ka dabila bonya kɔnɔ o ye an kurubakaw hakilina de ye kurubakaw sera fangabonda bɛɛ ma papier fɛn fɛn bɛ yen mun bɛ alors sariya la bato a papier bɛɛ sɔrɔ la dɔw bilara ka taa président ka yɔrɔ la dɔw bilara ka taa kati cercle la dɔw bilara ka taa ministère fɛn fɛn da b'a la dɔw bilara ka taa gendarmerie nationale la k'aw bɛɛ kunnafoni k'a bila ka taa justice la k'a fɔ a bɛ ka kɛ tan nka an bolo a kan ka kɛ cogo min o ye nin ye ne bolo o taabolo o kan ka se ka fitinɛ lafaga o taabolo kan ka se ka fitinɛ lafaga mais minnu t'a fɛ ka sariya bato o le fitinɛ donnaw ye n'i ko k'i tɛ sariya bato dɛ i bɛ fitinɛ ladon n tɛ ni bɛɛ ye sariya bato mɔgɔw tɛ se ɲɔgɔn ma mankan tɛ yen ni hɛrɛ tɛ a kɛra cogo cogo mɔgɔw sigilen don k'a lajɛ mɔgɔw sen b'a la wa kuruba commune mɔgɔw fana bɛɛ wulilen don arrondissement bɛɛ fana pɛrɛlen don k'o ka bila sariya kɔnɔ n'o fana bɔra yen mɔgɔw k'i sigi a kan k'a fɔ manden fana bɛɛ b'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma gouvernement tɛ bolo bali dɛ gouvernement tɛ bolo bali ni gouvernement ko dugu min ka wuli ka bɔ yen k'o dugu jukɔrɔ fɛn bɔ ka don jamana la manden bɛɛ pɛrɛlen don o kan mais mɔgɔw kana don ten fɛn bɛɛ sariyaw mala bato kana bi mɔgɔw kan k'o tɔɔrɔ o sigiyɔrɔ la je crois que fangabonda kan ka o lajɛ ni hakili ye o kɔfɛ Bamakɔ mairie mɔgɔw ye baara dɔw daminɛ ni o ye ka jitɛmɛsiraw labɔ caniveau samiya donna in na walasa ji tɛmɛni bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a baara hukumu kɔnɔna na o y'a daminɛ Bamakɔ commune 2 la yen nɔ jitɛmɛsiraba min bɛ commune 2 jiw bɛɛ lajɛlen kolonkolon ka taa ba kɔnɔ u ye baaraw daminɛ ni olu de ye wa baara daminɛnen kɔfɛ ka bɔ yen dɔgɔkun in kɔnɔ mairie ɲɛmɔgɔ ye min fɔ an k'o lajɛ. Baara min na bi ye baaraba de ye kɛnɛba de ye o kan ka ye kɛnɛ min kan
parce que an nana de k'a fɔ ko samiya selen ko kɔ bolo de b'an fɛ sigidaw la o kɔ bolo de kan ka labɔ yanni samiya ji ka don pour que tigɛla min bɛ mɔgɔw fɔ samiya kɔnɔ bɛ se ka kunbɛn cogo min wala kɔlɔlɔ bɛ se ka dɔgɔya cogoya min na parce que mɔgɔ se ala ka latigɛ ba ye k'an b'o kɛnɛ de kan surtout an bɛ kɔ bolo min kɛnɛ kan o ye molobali ye n'i ye molobali jate minɛ a bɛ commune traversé a bɛ quartier min traversé a bɛ caman bɔ ka bɔ Dumansana ka na Fajigila ka na Jelibugu ka na Korofina Sud Korofina Nord ka na Somabinga yɔrɔ ka na Sotiba Ouest la ka sɔrɔ ka taa loger fo ba kɔnɔ donc kɔbolo bɛ nin bɛ traversé kɔbolo n'a gerenna ninnu bɛɛ b'u ka degun sɔrɔ. An y'a lajɛ k'an bila o place la o wele wele ko empathie ni an yɛrɛ b'u nɔ la sisan an bɛ mun miiri an bɛ kɛ cogo di an y'a faamu k'a fɔ degunnen don u tɔɲɔlen don donc an ko sisan an ka wuli k'a lajɛ an bɛ se ka min kɛ k'u dɛmɛ an ye commission sigi commission in na an ka mɔgɔ b'a la techniciens b'a la olu yɛrɛ minnu tɔɲɔlen don u yɛrɛ ka mɔgɔw b'a la u ye baara kɛ u ye ɲɔgɔn ye caman kɛ sisan an bɛna min kɛ an bɛna an k'a kan baara koloma yɔrɔ ye mun ye o ye ka moyen kɛ ni san nana ni ji cayara ji kana bloquer yɔrɔ si ji ka tɛmɛ fo baji la bɛɛ taara yɔrɔ bɛɛ lajɛ ji bɛ tɛmɛ yɔrɔ fɛ ji bloquelen bɛ yɔrɔ yɔrɔ la a bɛɛ u y'a bɛɛ ye an bɛnna kan k'an b'a bolo fara ɲɔgɔn kan ka baara in kɛ donc olu ani minnu yɛrɛ ka so b'a yɔrɔ la ani jeunes an bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan a ka ca Ala fɛ a ko bɛ ɲɛnabɔ n'a ɲɛnabɔra samiya kelen ko tɛ dɛ a bɛ ɲɛnabɔ de k'a kuma ban an ka ɲɛ o de. O kɔfɛ kerecɛnw ka tɔn min bɛ wele ko AB Vodem olu ye dɛmɛdi dɔw kɛ cɛsamusow ma olu ka dɔw ɲɛnawale hukumu kɔnɔ ni o bɛ to ka kɛ juin kalo 23 i b'a ye k'a fɔ ko balofɛnw b'a la ni fo ka se donfiniw ni fɛn caman wɛrɛw ma walasa ka se ka cɛsamuso ninnu ɲɛ ji cɛ an ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka nin sera lajɛ ni jaw la. Association AB Vodem ye a nana cogo min na mɔgɔ minnu dusukun kɛra kelen ye k'a ye k'a fɔ muso cɛsabataw bɛ an kɔrɔ église la gɛlɛya bɛ guwa minnu kan olu b'an kɔrɔ falataw bɛ yen nɔ nka an y'u ka sɛgɛn ye u b'an kɛrɛfɛ don o don o cogo de la an ko k'an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka se ka association créer ni jama kɛra kelen ye tuma dɔ la baara bɛ nɔgɔya donc an bɛ fara ɲɔgɔn kan église ko tɛ dénomination ko tɛ nka Yesu ka kanuya ko de don k'an bolola fɛn tila ka dɔɔni di an mɔgɔ ɲɔgɔn ma surtout minnu ye veuves ye i n'a fɔ a fɔra Bible kɔnɔ cogo min na ko an ka an jat'o la parce que matigi yɛrɛ de ko k'ale ye falataw fa ye ale ye muso cɛsabataw cɛ ye donc o hukumu de la an y'a ye an balimaw bɛ an kɛrɛfɛ tuma dɔ la gɛlɛya b'u kan tuma dɔ la sɛgɛn b'u kan an t'a kalama dumuni tɛ dɔw bolo ka dun nka u b'u pari ka na église la fini t'u bolo fini kelen min b'u bolo u b'o dun an b'u ye u ka ɲi u ye cogo ka ɲi nka gɛlɛya b'u ka san kururu bɛɛ kɔnɔ an t'o dɔn ani tuma dɔ la an dannabaw an bɛ dɛmɛ di kosɛbɛ Noël de senfɛ nka association y'o fana de jate minɛ o de kosɔn an ko an bɛ fɛ ka ninnu dɛmɛ san kururu bɛɛ kɔnɔ cogo caman na pour que ka se ka occasion d'u ma ani ka dɔɔni bɔ u ka gɛlɛya la an ka dɛmɛ dɔ ye nili ye voilà o ye nili ye an bɛ balo ɲini ka di u ma donc san kɔnɔ au moins siɲɛ 2 Pâques ni Noël la an bɛ balo an bɛ donation ba dɔ kɛ niliba dɔ kɛ nka o fana kɔfɛ san yɛrɛ bɛɛ kɔnɔ an bɛ wuli ka dɛmɛ ɲini mɔgɔw fɛ balo dɛmɛ fini dɛmɛ samara ani sokɔnɔna fɛnw an mago yirido ni fɛnw bɛɛ an mana fɛn fɛn sɔrɔ hali ma tila voilà donc an b'o dɛmɛ lase u ma o kɔ fana an bɛ u dege bolola baara la k'u dege k'u kalan fɛn bayɛlɛma la ani o fana kɔfɛ an bɛ dɛmɛbagaw ɲini minnu bɛ se ka wari sɔrɔ ka d'u ma u ka se ka fɛn dɔ dayɛlɛ u ye walasa afin que u kana siri mɔgɔ la an bi o fana kɛ ani o fana bɛɛ kɔfɛ an bɛ dɛmɛ lase u ma kɛnɛya ta fanfɛ dɔgɔtɔrɔso b'an bolo ni mun banana a tigi n'a ka denbaya u bɛ se ka lajɛ yɔrɔ min na donc o kɔfɛ fana école fana programme bɛ yen nɔ an bɛ denmisɛnninw an b'u ka denmisɛnninw ta en charge fourniture scolaire ko la donc présentement muso 80 de bɛ yen nɔ an ka dɛmɛ bɛ se minnu ma ani denmisɛnnin 77 donc o denmisɛnnin 77 in na
kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ école minɛnw fourniture scolaire sanga di u bɛɛ ma ani u caman minnu bɛ école privée la n'u bangebaaw tɛ ka se ka u ka école privée sara an bɛ olu fana ka école privée sara ani an bɛ dɛmɛ suguya wɛrɛ fana kɛ particulier bɛ na église kɔnɔ k'a fɔ ne bɛ fɛ ka nin dɛmɛ genre di muso cɛsabatɔ dɔ ma donc komi u fɛn fɛn bɛ association na an b'u bɛɛ ka so dɔn an b'u bɛɛ ka condition dɔn donc an b'a dɔn dɛmɛ min ka kan ni mun ye an bɛ o di donc nin ye bakuruba la dɛmɛ ye an bɛ mun lase u ma bi ta bɛ ka boli kɛrɛnkɛrɛnnenya la 23 juin de kan 23 juin ti dɔwɛrɛ ye ale ye a latigɛra internationalement ka don dɔ sigi o kɛra en 2010 k'a fɔ ko don ka sigi don min senfɛ musow bɛ se ka veuves ka condition bɛ se ka mɔgɔw k'a dɔn pour que u ka condition ka améliorer donc o cogo de la u ye 23 juin sigi donc an ye nin ko daminɛ depuis nin y'a san 6 ye maintenant san o san an bɛ 23 juin musow bɛ na u bɛ Ala deli u bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ kanuya yira ɲɔgɔn na ani ka an bɛ séminaire dɔ fana kɛ u ta fan fɛ ani n'an y'a ye ka aw yɛrɛ y'a jateminɛ u yɛrɛ de bɛ nin don bɛɛ organiser u yɛrɛ ye an b'u jukɔrɔma don don. Bon fɔlɔ n bɛ aw fo a ka nin ɲininkali kosɔn k'a d'a kan ne y'a ye k'a fɔ muso cɛ salenw ani densɛbatɔw u jatelen tɛ n b'a fɔ an ka sociétéw la u kɛlen bɛ den kɛrɛfɛ sabula caman cɛ mana fatu cɛ somɔgɔw yɛrɛ b'u labila fɔlɔ donc k'a ye k'a fɔ olu dennen do kɛrɛfɛ mais mɔgɔ ye hakilina sɔrɔ k'a fɔ ko a bɛ u fara ɲɔgɔn kan mais u yɛrɛ ka se ka fɛn dɔ k'u yɛrɛ ka fɛn dɔ sɔrɔ donc n'i tɛ se ka i bolofɛn bɔ ka di u ma mais a bɛ se k'u dɛmɛ nin tafeni kelen bɛ n bolo tafeni 2 bɛ n bolo n b'o di karisa ma ou bien n bɛna sigi u fɛ ka baro kɛ donc tiɲɛna o yɔrɔ in de y'a to ne yɛrɛ ye sen don a baara la. Limanaw ni ne bɛ dan sigi an ka bi dɔgɔkun kibaruw la kumaso kɔnɔ André Traoré Daniel Kojugu ani Emmanuel Jara fo ta se Burama Traoré ma olu b'an dɛmɛ baaraw la kosɛbɛ an b'a ɲini aw fɛ k'aw ka abonné an ka page Lead Media la walasa aw ka se k'an ka jaw sɔrɔ a waati yɛrɛ la aw ni ce a ka waati wɛrɛ yira an na.